Ala seli suran kalan kɛ ko an ka kalan. An ka Ala dɔn. Ko ni k'i bɛ Ala fɛ, i bɛ Ala kira fɛ, wa n'i ma kalan, i tɛ Ala dɔn. Ko ni k'i bɛ Ala fɛ, i bɛ diinɛ kuma fɔ, wa n'i ma kalan, i tɛ Ala dɔn. Ko ni k'i bɛ kiti kɛ silamɛ kiti tigɛ n'i ma kalan, i tɛ Ala dɔn. A ye to an ka kalan, an ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan, an ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan kɛ, kuranɛ kalan kɛ, ko an ka kalan. An ka Ala dɔn. A ye to an ka kalan, a hadisa kalan kɛ, ko an ka kalan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آمين. اللهم وفقنا بمنك للصواب. اللهم وفقنا بمنك للصواب. اللهم وفقنا بمنك للصواب. اللهم آمين. An balima asilamɛw, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo, maa o maa de tulo bɛ an na nin waati in na, Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye, ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bangebaaw, an b'u fo, an karamɔgɔw, ayiwa, an ka ɲɛmɔgɔw, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, ayiwa, arajo yɛrɛ baarakɛlaw, an b'u fo, ka ɲɛmɔgɔyaso mɔgɔw fo, ayiwa, bɛɛ lajɛlen, an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la. Ala k'an bɛɛ sababa ma, Ala k'an kunnaja, Ala ka diina faamucogo ɲuman, Ala k'a di an ma, ya rabbi. Ala k'an ka diina, Ala k'a ɲuman to an bolo. Ala k'an ka diina, Ala k'a ɲuman to an bolo, ya rabbi. K'an balo diina ɲuman ɲuman kan, k'an faga diina ɲuman ɲuman kan, k'an kunu diina ɲuman ɲuman kan. Allahumma amin. Ala k'o kɛ Ala yɛrɛ ka ɲumanya kosɔn, Ala k'o kɛ a yɛrɛ jaati kama, k'o kɛ a ka mɔgɔ ɲumanw kama, a ka kiraw bɛɛ lajɛlen a n'a ka jɔn ɲumanw bɛɛ lajɛlen kama, an kuntigi Muhamadu kama kɛrɛnkɛrɛnya la. Allahumma amin. O tuma, halisa masala dɔw de b'an bolo kɔrɔ, almudayiquna liman albid'a, minnu kunkilenna ye kelen ye bid'a ko la, n'u ye bid'a kɔrɔ koron k'a kɛ fɛn o fɛn ni alakira ma kɛ sallallahu alaihi wasallam, sahabaw ma kɛ, ayiwa, o bɛ jate awa fɛn ye n'a bɛ fɔ o ma ko bid'atu dalala. Kitabutigi a kɛlen don k'a fɔ olu de ma ko almudayiquna liman albid'a. Mais u yɛrɛ fana, u ye ɲɔgɔn fɔnya masala caman na. A ye dɔw de tɔmɔ tɔmɔ o la ma k'o da an tulo kan ma, k'a dɔn k'a fɔ bid'a ko fɛn min don, a ɲɛ ka misɛn, a ɲɛ ka misɛn. Mɔgɔ tɛ sina k'a fɔ fɛn kura ma dɔrɔn ko bid'a don ten, ko parce que alakira ma kɛ, sahabaw ma kɛ. N'o tɛ dɔrɔn, ayiwa, i b'i yɛrɛ bila minɛn dɔ kɔnɔ, i man ka bila minɛn dɔ kɔnɔ, i man ka bila minɛn min kɔnɔ. I bɛ taa fɛn dɔw ta k'a bila minɛn dɔ kɔnɔ, a man ka ta k'a bila minɛn min kɔnɔ. I n'a fɔ sisan an bɛ o musikila la bi, o dogolen tɛ mɔgɔ la. Kuma masala 12nan, o ye rasmu khututin ala sajjadil masjid litanzimi sufuf. Fɛn dɔ bɛ yen nɔ bi, a dogolen tɛ, bɛɛ lajɛlen b'a kalama, mɔgɔ caman bɛ a kalama, a bɛ misiriw kɔnɔ, o ye misiri seli tapiw. I bɛ taa sɔrɔ tɛrɛ tilen bɛ a sanfɛ. A dɔw yɛrɛ bɛ, depuis tapis yɛrɛ bɛ bɔ usine na, a dilannen bɛ k'a bɛn a forme ma. Kuma depuis tapis yɛrɛ bɛ bɔ usine na, i t'a sɔrɔ a dilannen bɛ k'a bɛn a ma, tɛrɛ tilen don a cɛmancɛ la, yalasa safaw na jɔ ka tilen ni a ye. O kuma, al-ulama al-mudayiquna, u ye mun de fɔ o la? A bɛ bɛn wa, walima a tɛ bɛn? A ko ɲɛbilala. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idha ara أيوة كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أراد الدخول في الصلاة أمر أصحابه رضي الله عنهم بإقامة الصفوف وتسويتها. أدونهم كنوا كني على كرا صلى الله عليه وسلم نابي بسلا نابي فكسل دمني نادونا مسير نسيل جورا أبي صحابة ونيامريا وكسافة كلي ودونهم كنوا على كرا كبار ولا سير واتفه على كرا كم بافو صلى الله عليه وسلم استووا أي كنيه ولا تختلفوا أو كان فونيوكو دوبي دوني في دوبي بوكوفي أو كانوا في فتختلف قلوبكم نايوك أدسكم من فونيوكو وكما أيوة غنومي بولا على دي بودو. ويقول صلى الله عليه وسلم على كرا بافو souvent لتسون صفوفكم أو ليخالفن الله بين وجوهكم. Waati dɔ la ala kira kun bɛ sapako gɛlɛya sapako fɔ ka gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ fo a kun bɛ to k'a fɔ aw ka sapa tilen walima ala ka aw ɲɛdaw fɔ ɲɔgɔn kɔ, aw ka sapa kɛ k'a ɲa k'a tilen walima ala ka fɔɲɔgɔnya don aw ni ɲɔgɔn cɛ. Ala b'a fɔ ala kira kun b'a fɔ fana waati dɔw la aqimu sufufa wa hazu bayna almanakibi wa suddu alkhalal wa linu bi aydi ikhwanikum. Ma waati dɔ la a b'a fɔ a ye safaw tilen k'a ɲa, a ka aw kamankun gɛrɛ ɲɔgɔn na, wo minnu bɛ yen a ka wow datugu, o tuma a ka nɔgɔya kɛ ayiwa a balimaw tɛgɛ la. Kuma ala kira kun ka baara ye nin ye safa tilen na, kuma ala kira ka taasira kun ye nin de ye. Mais a ko waqad intasharat fi hadha al-asr 'adatun jadida لضبط صفوف الصلاة وتسويتها وإقامتها كما ينبغي. أقول من أنغان واتينا لا دا كرة دو سنتيلندو لا دا إندابولندو مونde كما دابكو يكسافة كلي كسافة دكني كسافة كلي ولا دا يجمعي وهي رسم خطوط أو مد خطوط تشير إلى مواضع الصفوف بحيث يتمكن المصلون من إقامة صفوفهم وتسويتها بالوقوف على هذه الخطوط أو الخيوط. أكو مسيزا لا بسيزا بمسيري دولة لا دين كيكون يبروك كسافة دكني كسافة كلي ودي دو بسنا كتيرة تشي مسيري تبي سانفي والما كغاري ولا مسيري دو i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na dɔw bɛ depuis tapis yɛrɛ bɔtɔ la usine na u b'a dilan k'a don a la, i b'a ye tɛrɛ awa tigɛlen bɛ tapis ninnu sanfɛ sapa sapa hakɛ. Bon o tɛ minnu ta la, dɔw bɛ gari, dɔw b'a kɛ gari, u bɛ gari sama furu fo awa misiri kun ni kun sapa kan ka jɔ yɔrɔ min na. O tuma selikɛlaw a bɛ a sen jɔ sanfɛ, a bɛ kɛ sabu ye ka sapa tilenni nɔgɔya. Naam. O tuma walaala akibara sababi liwujudiha هو ضعف اهتمام المأمومين بتسوية صفوفهم واقتصار الأئمة على الأمر بالتسوية بدون اعتناء به. أني توني أكو peut-être ibtasoro min ye mɔgɔ bila o kɛli la o de ye kɔfɛ mɔgɔw a fɔra an ka sapa tile ala kira y'an su k'an bagabaga sapa fɔɲɔgɔnyali ka sapa jɛngɛ jɛngɛ ala kira y'an fara la. Mais i bɛ taa sɔrɔ kɔfɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka ihtimamuba tɛ sapako la, awa i bɛ taa sɔrɔ olu ka hamiba tɛ sapako la. Dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ n'a fɔra ka sapa yɛrɛ tile awa i b'a fɔ u dusu bɛ kasi, o man kan. Sapako ala kira kuma nɔgɔya k'a la dɛ, man k'a lajɛ sapako an ka sapa tile. Et puis sapa tilenni a ka nɔgɔ fo ka tɛmɛ ni kɔfɛ mɔgɔw yɛrɛ ye sapa tilenni ko hamina ko ye dɔrɔn foyi ma nɔgɔ ka tɛmɛ a kan. I b'a ye awa jama selidonya ninnu fɛ walima jumadon ninnu fɛ dɔw bɛ sɛgɛn, u bɛ sɛgɛn sapa ko la kosɛbɛ kosɛbɛ yanni alimami ka na. Mais n'a y'a sɔrɔ ko sapa tilenni n'a bɛ bɛɛ hamina ko la, aw minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'aw ye ɲɔgɔn filɛ sapa bɛ tile sur place, ko gɛlɛn tɛ. Mais n'a tɛ kɔfɛ mɔgɔw ka hamina ayiwa a bɛ gɛlɛya dɛ. O sapa ko dun ala kira ma fɔ k'a nɔgɔya dɛ, ala kira ma nɔgɔya k'a la fiyewu fiyewu. Naam. O tuma ko min ye min kɛlen don ka mɔgɔw bila ka tɛrɛ ci tapi sanfɛ walima ka gari bila bila tapi sanfɛ, a sababu ye kɔmɔgɔw ka hamiba tɛ safa tilenni na. Bon, ani tuguni, i bɛ taa sɔrɔ alimami dɔw yɛrɛ, olu b'a fɔ dɔrɔn a ye safa tilen, mais olu yɛrɛ fana ka hamiba t'a la. U kɔni b'a fɔ dɔrɔn, an degera a la, ni seli jɔra, an b'a fɔ ayiwa ayiwa sawu sufufakum aw istawu istawu. Mais k'a fɔ i yɛrɛ ka mouvement dɔ kɛ k'a lajɛ walima ni safa tilenna walima n'a ma tilen, i bɛ taa sɔrɔ alimami dɔw fana ka hamiba t'o la. Bon, o de a ko peut-être i bɛ taa sɔrɔ o de kɛlen don ka mɔgɔw bila ayiwa nin laada in na. Naam. ورغم أن هذه الطريقة محدثة مستجدة، فقد رأى كثير من العلماء المضيقين لمعنى البدع فضلا عن غيرهم جوازها وفائدتها. A ko n'i y'a lajɛ, nin min filɛ nin, ko kura don, o kɔni siga si t'o la. Nin nana yɛrɛ, a ma mɛn kosɛbɛ. Ayiwa, mɛ ko bɛɛ n'a ta o ta, minnu y'a faamuya k'a fɔ ko kura bɛɛ lajɛlen bida ye, o tuma olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn fɔnya nin na, janko maa wɛrɛw. Donc dɔw y'a yira k'a fɔ a bɛ bɛn ka ani na ka da ka nafa min b'a la. Minnu y'a yira k'a fɔ a bɛ bɛn, o dɔ ye اللجنة الدائمة للإفتاء. U y'olu ɲininka عن حكم عمل خط على الحصير أو السجادة بالمسجد نظرا إلى أن القبلة منحرفة قليلا. O kuma n'a y'a sɔrɔ misiri min jɛngɛnnen don kɔrɔn na dɔɔni, komi misiri construction, ça dépend misiri bɛ jɔ yɔrɔ min na. I t'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la, misiri jɔcogo a tɛ se ka kɛ kati carré k'a tile kɔrɔnfɛla ma, o misiriw bɛ yen. Bon, o misiri modèle yɔrɔ yɛrɛ kɛcogo kama, o kuma u bɛ tɛrɛ ci tapis sanfɛ walima u bɛ juru banba tapis sanfɛ yalasa mɔgɔw na jɔ ka di o ma. Bon, u y'u ɲininka o de la ko لا بأس بذلك، لا بأس بذلك, baasi tɛ o la. وإن صلوا في مثل ذلك بلا خط فلا بأس. Mais n'u sela yɛrɛ fana ka sɔrɔ tɛrɛ tɛ, gari tɛ, ko baasi tɛ o yɛrɛ fana la. لأن الميل اليسير لا أثر له, parce que ni i jɛngɛnna ka bɔ kɔrɔ na dɔɔni, n'a ma kɛ jɛngɛliba ye, o tɛ foyi kɛ seli la. N'i jɛngɛnna ayiwa ka bɔ kɔrɔ na, n'a kɛra dɔɔni ye, o tɛ foyi kɛ seli la. O tuma n'u ye gari don a la walima ka tɛrɛ ci tapis sanfɛ, baasi tɛ a la. N'u y'a to yɛrɛ fana, baasi tɛ o fana la. O b'a yira k'a fɔ a bɛ bɛn. وقال الشيخ محمد بن عثيمين رحمه الله: البدعة هي التعبد لله عز وجل بغير ما شرع. محمد بن عثيمين ko a ko bid'a ye min ye fɔlɔ, yan'an k'a fɔ nin bid'a walima bid'a tɛ, bid'a yɛrɛ ye mun de fɔlɔ? A ko bid'a de ye ka Ala bato ni fɛn dɔ ye, Ala ma min kɛ sariya ye. Ala m'a fɔ ɲɛna karisa nin kɛ i kan bato, e yɛrɛ ka fɛn dɔ créer k'i bɛ Ala ɲini ni o ye, k'o de bid'a ye. Ka bati dɔ créer i yɛrɛ ye k'a fɔ k'i bɛ Ala ɲini n'o ye, k'a sɔrɔ Ala m'a f'i ɲɛna, kira m'a f'i ɲɛna. Muhammad bin Usaymin ko k'o de ye bid'a ye. وعلى هذا فالبدع لا تدخل في غير العبادات. O kuma ko bid'a tɛ don ayiwa fɛn min tɛ Ala bato ye, bid'a ko tɛ o la. Bid'a ko bɛ fɔ Ala bato de kun kan, mais fɛn min tɛ Ala bato ye, mɔgɔw ka laada de don, ko a tɛ fɔ o ma ko bid'a, bid'a ko tɛ o la quoi. بل ما أحدث من أمور الدنيا ينظر فيه هل هو حلال أم حرام ولا يقال إنه بدعة. Diɲɛ kow la, ni fɛn kura min nana diɲɛ la, k'a bɛ lajɛ de, est ce que nin fɛn bɛ bɛn wa walima haramu don? O tuma bida ko kɔni t'o la. N'a sɔrɔ haramu don, a bɛ fɔ haramu don. N'a sɔrɔ a bɛ bɛn, a bɛ fɔ k'a bɛ bɛn. Mais k'a fɔ ko bida don, donc ko o tɛ fɔ o ma. وعلى هذا فما أحدثه الناس اليوم من الأشياء المقربة إلى تحقيق العبادة لا نقول إنها بدعة وإن كانت ليست موجودة. Donc a ko n'a y'a sɔrɔ sisan bi fɛn kura minnu bɛ yen nɔ, n'a kun tɛ yen nɔ Ala kira tile la, a kun tɛ yen nɔ sahabaw tile la, salafu salihuna a kun tɛ yen, mais an yɛrɛ fɛ sisan laada dɔ an b'a kɛ ka sabu kɛ a bɛ Ala bato dɔ nɔgɔya an ye, a bɛ kɛ sabu ye ka Ala bato dɔ nɔgɔya an ye, ma k'a tɛ fɔ o ma ko bidaa. Fɛn dɔ bɛ yen nɔ, a ɲininen don, o tuma fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye k'o laɲini na sabati sisan, o bɛ jate laada de, o de jate Ala bato ye, k'a tɛ fɔ o ma ko bidaa. A ko i n'a fɔ mukabiru sawti, min zalika mukabiru sawti, mikoro bɛ o la. Mikoro k'a fɔ i jɔ n ka mikoro ta n ka kuma la, mɔgɔ t'a fɔ i bɛ ala o kɛ ala k'a fɔ k'i bɛ ala ɲini n'o ye. Mais mukabiru sawti kɛ kun ye de kɔfɛ mɔgɔw na alimami kalankan mɛn, o n'a ka takibiratul ihrami mɛn, kuma wasilatun ila ghaya. Donc a tɛ k'a tɛ fɔ nin ma ko bid'a. A ko wa min zalika ma hadatha akhiran fi masajidina min alfurush allati fiha khutut min ajli iqamati as-sufufi wa taswiyatiha. A ko o kuma o laada minnu ni a jaati yɛrɛ tɛ alabatu ye, mais a bɛ kɛ sababu ye ka alabatu dɔ de tahqiqo. Kuma ko laada la sisan mɔgɔw bɛ fɛn min kɛ ni o ye ka tɛrɛ ci misiri tapiw sanfɛ yalasa sapa na se ka tile k'a dakɛɲɛ. A ko fa inna hadha wa in kana hadisan walakinahu wasilatun li amrin mashru'in. A ko har n'a y'a sɔrɔ nin ye ko kura de ye, nin kun tɛ yen ala kira tile la, a kun tɛ sahabaw tile la, mais fɛɛrɛ don ka fɛn dɔ lasabati, fɛn min bɛ bɛn sariya la walima fɛn min ɲininen don sariya la, wa n'o ye sapa tilenni ye. Kuma fa yakunu jaizan aw mashru'an li ghayrihi, o bɛ kɛ fɛn dagalen walima n'a kɛ fɛn ye min ye sariya ye, ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ka fɛn wɛrɛ lasabati. A ko wala yakhfa ala nnasi ma kana al-a'immatu al-harisun ala taswiyati as-sufuf yu'anunahu qabla hadhihi al-khutut, fakanu yu'anuna mashakil idha taqaddama ahadun thumma qalu lahu ta'akhkhar ta'akhkhar akthar, thumma qalu lahu taqaddam taqaddam akthar, yahsulu ta'abun. Donc a ko yani ni système kura min filɛ ka na, n'o ye ka tɛrɛ ci walima ka gari banba tapiw sanfɛ, yan'a ka na alimami tun bɛ sɛgɛn kosɛbɛ safa tilen na, e ka don e ka bɔ, e ka don e ka bɔ. Donc yani seli yɛrɛ ka jɔ dɔ bɛ kɛ, ma alimamu tun bɛ sɛgɛn. Mais a ko walhamdulillahi al'an walhamdulillah yaqulu al-imamu sawu sufufakum ala al-khutut tawassatu minha fayahsulu indibatun tamun fi iqamati as-saf. Donc a ko mais sisan alhamdulillah alimami dan dɔrɔn i b'a fɔ dɔrɔn a ye sapaw tile tɛrɛ sanfɛ, kuma a ye jɔ tɛrɛ sanfɛ k'o yɔrɔ bɛɛ i b'a ye sapa bɛ sina ka jɔ ka tile. Mais o kɛra alimamiw ma lafiyada ye ka sapa tilen cogo yira ko mɔgɔw la. Naam, a ko hadha bid'atun, nin ye bid'a ye min haythu al-ijad, min haythu al-amal wal ijad. N'i y'a lajɛ baara fanfɛla fɛ ani a kɛ waati, a nana waati min na, n'i y'a lajɛ o fɛ bid'a don, parce que a kun tɛ ala kira tile la, a kun tɛ sahabaw tile la. Lakinnahu laysat bid'a min haythu shari, mais n'i y'a lajɛ sariya fan fɛ ko bid'a tɛ, parce que ala batu fɛn tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ ala batu n'a jaati ye, k'a fɔ mɔgɔ bɛ ala batu n'a jaati ye, i n'a fɔ Usaymin bɛ k'a fɔ cogo min na. Li'annahu wasilatun li amrin matlubin shar'an, parce que fɛɛrɛ ɲuman don ka fɛn dɔ lasabati, fɛn min ɲininen don sariya la, ni o ye ayiwa sapa tilenni. Kuma nin ye Usaymin, Muhammad ibn Usaymin ka kumakan ye ayiwa nin fɛn kura in kun kan. Laada don, mais laada min don a bɛ kɛ sababu ye diɲɛ ko don, mais diɲɛ ko min don a bɛ kɛ sababu ye ka alabato dɔ de lasabati, ka fɛn dɔ lasabati, fɛn min ye sariya ye. Kuma kow n'a ɲɔgɔnnaw a tɛ fɔ ma ko bida. وسئل الشيخ صالح الفوزان حفظه الله عن الخطوط التي توضع لضبط الصفوف فقال، ويا صالح الفوزان ويا لفرن ينقع وفلك تيرا منهم بلا بسير لا أبي فقال لا بأس بذلك باش تعالى لأنها تعين على إقامة الصفوف، بس قابل كسابوية كمقدمة السفا أو كلينيكا، ويغني عنها ما ذكره الرسول بأن تكون الأكعب والمناكب متحازية. وكما على كراكم بيتوكا من فوق sahabaw ɲɛna ka kamankun tilen, ayiwa o n'a ɲɔgɔnnaw a bɛ bila o place la. O kuma Salih Fawzan ale fana yɛrɛ k'a fɔ a bɛ bɛn. وسئل الشيخ عبد الرزاق عفيفي رحمه الله عن حكم رسم خطوط المساجد، ويالي فانا ينغا مسألة هنا عليكو إذا كان الناس لا تستقيم صفوفهم إلا بذلك فلا بأس. N'a y'a sɔrɔ safa tɛ tile fiyewu n'o tɛ, ma ko baasi tɛ a la. Aw kana almasjidu qad buniya munharifan an alqibla, walima n'a y'a sɔrɔ misiri yɛrɛ jɔcogo, misiri jɛngɛnen yɛrɛ dɔ ka bɔ kɔrɔ ma, ma ko baasi tɛ a la. O kuma wala tastaqimu sufuf fihi illa bi rasmi khututin fala ba'sa bidhalika insha Allah. Kuma ale fana ko n'a y'a sɔrɔ safa tɛ se ka tilen n'a tɛ, walima alimami bɛ sɛgɛn safa tilenni na fo ka tɛmɛ, ma ko baasi tɛ ka tɛrɛ ninnu bila tapi sanfɛ walima ka juru banba, a na kɛ sababu ye ka baara nɔgɔya alimami kan. O kuma nin ye min al-ulama al-mudayyiqina li ma'na al-bid'a, minnu y'a yira k'a fɔ nin ko kura in, hali n'a y'a sɔrɔ ala kira ma kɛ, baasi tɛ a la bɛɛ. Illa anna al-ulama al-mudayyiqina li ma'na al-bid'a lam yattafiq hukmuhum bi mashru'iyyati hadhihi al-muhdatha. Mais halisa minnu kunkilenna ye kelen ye bid'a ko la, nin kɔrɔ tɛ k'a fɔ u bɛɛ bɛn'a kan dɛ, la u ye ɲɔgɔn fɔ nin masala in na, i n'a fɔ an ye masala o masala fɔ ka tɛmɛ, u ma bɛn a kelen na. Minnu ko a tɛ bɛn k'a kɛlɛ yɛrɛ kosɛbɛ kosɛbɛ, o dɔ ye a Sheikh Al-Albani. Faqad hakama al-Sheikh Al-Albani rahimahullah bi bid'iyyatiha. Albani y'a yira k'a fɔ ko bid'a don. فقد سئل عن الخط الذي يوضع على السجادة في المسجد لتسوية الصفوف، ويا الباني ينغا خطينا، فقال هذه الخطوط التي بدأت تنتشر في مساجد المسلمين منذ سنوات قليلة هذا يشبه أذانكم الموحد، الأذانكم الموحد من حيث إنه مخالف للشرع، الخط كذلك. عليكم على مصر عليكم tɛrɛ ko min filɛ nin n'a bɛ ka commencer ka don misiriw la, a bɛ san damadɔ bɔ, a ko nin man kan, nin man kan fiyewu fiyewu fiyewu, a bɛ sariya fɔ ɲɔgɔn ɲɛ, ale ma sɔn. لأنه يعطل أمر الإمام بتسوية الصفوف, parce que a bɛ kɛ sababu ye alimami bɛ baara min kɛ k'a fɔ a ye safaw tile, a ye safaw tile, a bɛ kɛ sababu ye o bɛ dabila. ويعطل تعليم الناس كيف يسوون الصفوف إذا ابتلوا بصلاة في مكان ليس فيه خط مادي. مالكو avec sababu ye fana ni mɔgɔw degera nin na sisan, ni ala y'u a kɛ u taara yɔrɔ dɔ la, u bɛna taa seli jama la, tɛrɛ tɛ yen nɔ, a bɛ kɛ sababu ye ka baara gɛlɛya. Donc ni mɔgɔw degera nin na, tɛrɛ dun bɛ minɛ misiri tapi de la, n'u bɛ fɛ ka jama seli kɛ yɔrɔ wɛrɛ, u ma dege tɛrɛ la, o tuma a bɛ kɛ baara ye. يجب أن يكون هناك في أذهانهم خط معنوي. أكو مين كاين أبي واجب المامي كومو تركتو وحكيلا أكنا كأن يباله بمعنى أكاسك سبك لأوير مهار ناس وتردي أكل يني يقولي. وهذا الخط المعنوي لا يستقر في أذهانهم إلا باتباع السنة من الإمام والمؤتمين به. أكو أبن سيغا كيفيو فاكاسرو الإمام كفمو وني الإمام يري أفورا سفا كيلين منا وكو حكيل تولا وريكا تو حكيلا هر ناصر تردي الإمام بافوين أي كلي أي سفا كلي ويري بكلي كانت وكان دي الأولى وكان تو كمولولا. حيث إن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يقيم الصلاة حتى يأمر بتسوية الصفوف. وعلى كرا صلى الله عليه وسلم على كرا كنت سلجو فيو فاكا كمغو نعمري وكسفكلي ويقول لا تسوون صفوفكم أو لا يخالفن الله بين وجوهكم. على كرا كن بافو واتي دولا أو كاكا سفو كلي ولما على كأن يرو فوفو على كرا كن بافو واتي لا سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. واتي دولا بافو آياكا سفو كلي سفا كلي ويسلي دافلاين. واتي دولا على كرا بافو حازوا بالمناكب والأقدام. Donc ala bafo ala kira bafo sallallahu alaihi wasallam aya kamunkun kile aka aw senw kile aya kamunkun dakɛɲɛ aka aw senw dakɛɲɛ. Donc ala kira kun bɛ to k'o fɔ waati dɔ la. O kuma ni sapakow nana o bɛna kɛ sababu ye ka tɛrɛ ko min filɛ nin n'an y'a fɔ a bɛna kɛ sababu ye Alimami bɛna nin dabila. Donc ale kɔni a ma sɔn fiyewu, ale ko a kan ka dabila de. Naam. Donc أعرض عن كل هذه الأشياء بمد هذا الخط بمد هذا الخيط ko nin bɛɛ dabila la. O tuma k'i kɔ dɔ ka bɛn nin bɛɛ lajɛlen ma ko tɛrɛ. Donc ale kɔni ma sɔn, Albani ma sɔn fiyewu. أقول ولذلك تجد الناس إذا خرجوا لصلاة العيد في المصلى تلاقي شيئا طالعا وشيئا فائتا لأنهم ما اعتادوا على تسوية الصف في المسجد، فلو أنهم تمرنوا على ذلك كان من السهل جدا أن يسووا الصف في العراء في الصحراء في المصلى. ما أقول كما tellement que mɔgɔw degera terrain ko in na, i b'a ye ni mɔgɔ bɔra ka taa selikɛnɛ la yɔrɔ wɛrɛ min tɛ misiri ye, i b'a ye gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ a la. Gɛlɛya caman bɛ sɔrɔ a la, dɔ bɛ ɲɛfɛ, dɔ bɛ kɔfɛ. Ko mun de kama? Parce que o ma dege a la, o ma dege safa tile la misiri la ni terrain tɛ. N'a y'a sɔrɔ o kun degera a la ka sɔrɔ terrain yɛrɛ tɛ, mun mana ɲɔgɔn dalajɛ yɔrɔ o yɔrɔ, a kɛra kungo kɔnɔna ye sa wa, a kɛra musala ye sa wa, o tuma safa tilen kɔni a bɛ nɔgɔya o ma. O tuma ko إذن الخط في المساجد. O tuma a bɛna a ka ra'ayu yɛrɛ fɔ, الرأي النهائي. إذن الخط في المساجد أو الخطوط في المساجد هذه يجب أن تكون بدعة ضلالة بإجماع العلماء. الشيخ الباني نهاك حكم النهائي في المسألة. أقول كتيرت تفيك مسير لا والما قارب ننوبة مسير لا كو واجب لا كان بدعة ضلالة دي. على كرافو كو بدعة ما كل أو إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Donc ka kan ka don o de la بإجماع العلماء. Ko dɔnnibaa bɛɛ de kan ka bɛn a kan, dɔnnibaa bɛɛ de kan ka bɛn a kan k'a fɔ nin baara min bɛ ka kɛ ko bid'a dalala don. Ha Hussein Al-Albani ale ma nɔgɔya don a la fiyewu. Naam. إذن mais u bɛnn'o kan wa? لا، حتى المضيقون لمعنى البدع olu yɛrɛ ma bɛn o la, janko الموسعون لمعنى البدع. O de la عرف ko أشار الشيخ إلى أنه يقصد بالعلماء كلا من المضيقين والموسعين. Donc dɔnnibaaw minnu ye bid'a kɛ, bid'a ɲuman bɛ, bid'a jugu bɛ, ani minnu yɛrɛ ko bid'a ɲuman yɛrɛ tɛ yen fiyewu, bid'a fɛn fɛn bi haka bid'a ye kelen de ye. Bon, olu yɛrɛ ma bɛn a la o, janko الذين توسعوا في معنى البدع. نعم. O kuma ko alakira صلى الله عليه وسلم, ayiwa, alakira ma terrain kɛ, alakira ma terrain tigɛ, a ma jurukisɛ banba. Alakira kun bɛ sinsin min kan, o ye ka mɔgɔw kalan safa tilen na. Ko parce que a bɛ se ka kɛ misiri dan tɛ selikɛyɔrɔ ye, a bɛ se ka kɛ alakira صلى الله عليه وسلم a n'a ka sahabaw bɛ bɔ, ayiwa, u bɛ taa hiju la, u bɛ taa umra la, u bɛ taa ko caman na. A kɛra sahabaw ye, a ma kɛ mɔgɔ wɛrɛw ye, a kɛra mɔgɔ wɛrɛw ye, selikɛyɔrɔ dan tɛ misiri ye. Ma mɔgɔw ka dege saba tilen na ka terrain to yen. Ma ko فكيف يسوون يمدون خيطا. Tuma min na mun de, awa, cogo jumɛn don u bɛ se ka tile ka sɔrɔ u bɛ ka terrain banba? نعم. O kuma حتى الآن Usaimin ko فدونك وسيلة يسيرة تساعد على تسوية الصفوف وقد تعارضت في حكمها آراء العلماء المضيقين لمعنى البدع. نعم. O ye Arfaj yɛrɛ ka kuma ye. A ko nin filɛ fɛɛrɛ fitinin de ye, nin filɛ wasila dɔ de ye min bɛ mɔgɔw dɛmɛ, ka alimami dɛmɛ, ka komɔgɔw dɛmɛ ka safa tilen. Mais المضيقون لمعنى البدع u ye ɲɔgɔn fɔɲa a kɔrɔ, awa, a ko la. الشيخ محمد بن عثيمين ale yɛrɛ k'a fɔ bid'a do من حيث الإيجاد والعمل. N'i y'a lajɛ a sentili fanfɛla fɛ, donc bid'a don parce que ko kura don, a kun tɛ yen. Mais n'i y'a lajɛ cogo dɔ la fana, bid'a tɛ. N'i y'a lajɛ sariya fanfɛla fɛ, bid'a tɛ, parce que a bɛ kɛ sababu ye ka fɛn dɔ la sabati, fɛn min ɲininen don, n'o ye safa kile ye. لأنها وسيلة لأمر مطلوب شرعا. نعم. ويجوزها الشيخ صالح الفوزان حفظه الله لأنها تعين على إقامة الصفوف، ويصفها في الوقت ذاته الشيخ الألباني رحمه الله بأنه يجب أن تكون بلا ضلالة بإجماع العلماء. O kuma ninnu y'a yira k'a fɔ a bɛɛ bɛn baasi tɛ a la ka da la a bɛ kɛ sababu ye ka nafa dɔ lase. O waati kelen na, Albani y'a yira k'a fɔ a kan ka kɛ bidatu, dɔnnibaa bɛɛ kan ka fatuwa de kɛ k'a fɔ ko nin bidatu dalala ye. O ye Albani ka hakɛ. Donc o kuma والجميع مدرك أن مد الخيط أو رسمه لم يكن موجودا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. Mais o bɛɛ kɔni b'a kalama k'a fɔ nin fɛn fɛn filɛ nin ye, a kun tɛ Ala kira tile la, Ala kira ka waati la nin kun tɛ yen, tɛrɛ kun tɛ tapis sanfɛ. Ayiwa, walima hali ni tapis tɛ yen, u bɛ se ka tɛrɛ ci cɛncɛn sanfɛ. O Ala kira ka misiri, cɛncɛn de kun b'a la, dɛbɛn yɛrɛ kun tɛ yen janko tapis. O tuma pour que ka safa tilen, u bɛ se ka tɛrɛn ci a ka da cɛncɛn sanfɛ, walima u bɛ se ka fɛn dɔ banba a sanfɛ. Mais Ala kira m'o kɛ. Mais o b'a yira k'a fɔ ayiwa ko kura don. Mais o bɛɛ n'a ta o ta, u ye ɲɔgɔn fɔɲa بين كونه محدثة دنيوية تساعد على تحقيق أمر مطلوب شرعا. Diɲɛ ko don, mais a bɛ kɛ sababu ye ka Ala ko dɔ lasabati. وكونه عادة دنيوية ولكنها متعلقة بالعبادة. A bɛ se ka kɛ fana cogo dɔ fana la, laada don, mais laada min don, a sirilen bɛ alabatu la. Kuma a mana kɛ cogo o cogo, ولا مجال لفك هذا الخلاف إلا بالتأدب مع العلماء وتفهم أسباب اختلافهم. O dɔrɔn de solution ye. I mana taa, i mana nin ɲini cogo o cogo, min ye bɔda ye dɔrɔn, dɔnnibaaw mana ɲɔgɔn fɔ fɛn min na, i ka o اختلاف العلماء i k'a bonya, i ka bɛɛ lajɛlen bonya. Faamu de tɛ kelen ye. Ko kelen nin b'a faamuya cogo dɔ la, o ko kelen nin fana b'a faamu cogo dɔ la. Bɛɛ n'i ka faamu cogo. Madama ni dalilu sarihu kɔni t'a la, dalilu qat'i t'a la min b'a yira k'a fɔ ko nin tɛ sawaba ye, nin tɛ sawaba ye, ma komi ɲininen bɛ anw fɛ, an k'u bonya. Donc an ka hakilina ninnu bɛɛ, awa n bɛɛ la, awa an k'a bɛɛ lajɛlen bonya, wa an ka dɔnnibaa bɛɛ minɛ ten. Arfaj ay hamishu a ko للشيخ الألباني كلام. A ko Albani ka kumakan dɔ bɛ yen, مفاده أن العادات المحدثة المتعلقة بالعبادات بدعة ضلالة. Ko Albani ka kumakan dɔ bɛ yen, kumakan b'a yira k'a fɔ laada o laada n'a bɛ gulon alabatu de la, o bɛ kɛ bid'a dalala ye. Laada o laada n'a bɛ gulon alabatu la, o kuma o bɛ kɛ bid'a dalala ye. أما العادات المحضة فلها حكمها المناسب لها. Amma laada min tɛ dulonnen tɛ alabatu la, o kuma o ni kiiri min kan kan, o bɛ d'u ma. O kuma o de komi a ka ko وأن مد الخيط في المساجد عادة متعلقة بعبادة. O kuma n'i y'a lajɛ, ka tɛrɛ ci tapis sanfɛ walima ka gari bila, laada don wayi, mais laada min don, a dulonnen bɛ alabatu la. Ko laada min don, a dulonnen don alabatu la, ma فلا يجوز إلا في بعض الحالات كمسجد بني منحرفا عن القبلة. I n'a fɔ misiri min a jɛngɛnnen don ka bɔ kɔrɔ yɛrɛ de ma. Kuma tapis garima bɛ se ka bila, walima tapis tɛrɛma bɛ se ka bila, walima gari bɛ se ka bila o la pour que mɔgɔ kana taa seli fan wɛrɛ fɛ min tɛ kɔrɔ ye, o n'a ɲɔgɔnnaw. أو كدار أوقفت مسجدا وكانت منحرفة عن القبلة. Ma ko walima dɔ y'a ka du kɛ misiri ye, a ye du kɛ waqifa ka kɛ misiri ye. Bon, du in kun a jɔcogo la, a yɛlɛmanen don ka bɔ kɔrɔ na, ma misiri tɛ se ka jɔ ka tilen. U ye misiri fana jɔ ka bɛn a cogo ma. Ma ko a bɛ se ka bila o fana kɔnɔ. Ma فيجوز مد الخيط لفترة مؤقتة فقط. Ma ko bɛ se ka bila waati kunkurunnin, u bɛ se ka gari bila la walima ka tapis tɛrɛma bila la waati kunkurunnin yanni mɔgɔw ka dege a la. Ah, donc waati kunkurunnin, mais k'a kɛ laada ye دائما, ma ko o tɛ bɛn. O kuma nin bɛ, o kuma a ye nin ta Albani ka kasɛti dɔ de la. Naam. O kuma Albani ye bid'a ko kura kɛ sigiyɔrɔma fila ye, ko kura min ni diɲɛ ko dɔrɔn don, a dulonnen tɛ alabato la, o kɔni o ni kiiri min ka kan o bɛ d'o ma. Mais n'a y'a sɔrɔ laada min n'a bɛ dulon alabato la, o tuma k'o kan ka kɛ bid'a ta la dɛ. Wa fi hada nazar, fi hada nazar, filɛli bɛ nin na. N'o tɛ ko caman bɛ kɛ bi, almudayiquna liman albid'a, u bɛ ko caman, ko caman caman, olu yɛrɛ ye ɲɔgɔn fɔ ko caman na bi, laha alaqatu bidin, laha alaqatu bidin. I tɛ se k'a fɔ cogo si la k'a tɛ siri diinɛ ko la, mais o bɛɛ n'a ta o ta, ayiwa, o caman bɛ yen nɔ bi, a bɛ kɛ. Naam, man bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli, ala k'an bɛ sababa ma. Ma masala wari min bɛ an bolo, masala 13nan, o ye saktatul imam ba'da qira'ati al-fatiha. Ni alimami n'a ye fatiha kalan k'i dade fatiha kɔfɛ, o bɛ cogo di? Ayiwa, u ye mun de fɔ o fana la? Bon, a bɛ hadisa kɔnɔ k'a fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam, i n'a fɔ Samurata bun Jundubi b'a fɔ cogo min na, ko dadelen yɔrɔ fila, ale y'o tanga ala kira fɛ. Bi maana, ale ye kɔlɔsili kɛ ala kira n'a bɛ seli la, a b'i da de yɔrɔ fila. Mais Umran bun Hussein, ale y'o nakari k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ, ale ma sɔn o ma. Olu, ale ko an kɔni bɛ min dɔn, o ye sakitatu kelen ye, dade yɔrɔ kelen, mais yɔrɔ fila, a ko la, i m'a faamu. U ye lɛtiri ci ka taara Ubayi bun Kaabi ma k'a ɲininka Madina, o kuma n'a y'a sɔrɔ min ta ye hakika ye, n'a y'a sɔrɔ ala kira tun bɛ dade siɲɛ kelen walima siɲɛ fila de kun don. Ayiwa, Ubayi ye lɛtiri jaabi, a ko Samurata ye min fɔ tiɲɛ don, Samurata ye min fɔ, ayiwa, tiɲɛ don. Ruwaatu dɔ ko k'olu ye Kadada ɲininka, o sakitata ni o dayɔrɔ, o daden yɔrɔ fila ye yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn ye? Ko n'a donna seli la ani n'a tilala kalan na pewu, ani n'a ko wala dali. Wa kana yu'jibu idha faraga min al-qira'a an yaskuta hatta yataradda ila nafsi. Ko a kun ka di ala kira, n'a tilala kalan na pewu, a b'i da de dɔɔni pour que a ka se ka ninakili. O kuma sakitatu saniya min filɛ nin ye, sakitatu kelen kɔni, Samurata ni, ayiwa, Imran bin Hussein, u bɛ bɛn n'o kan. Mais sakitatu filanan, u ye ɲɔgɔn fɔɲa o de la. O de kama al-ulama aidan ikhtalafu, ayiwa, fi makani as-sakta athaniya, dadeli filanan in bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn? Dɔw ko a bɛ kɛ alhamdu sɔran kɔfɛ, dɔw ko n'a tilala kalan na pewu, yann'a ka kunbere minɛ, a b'i dade dɔɔnin. قال العراقي رحمه الله: ولكن اختلف عنه، أي عن سمرة رضي الله عنه، في محل الثانية، فروي عنه بعد الفاتحة وروي عنه بعد سورة. وسمرة من يرى إن لها حديث ما فلا رواية يوم فويا، دوكو ناكل الحمد سورنا، دوكو ناكلنا كلام ربيو. Bon, hadisa dɔ bɛ Darakuduni ye, hadisa dɔ ma fila, mais a ye hadisa in kɛ hadisa lakule, ko man salla salatan maktubatan ma'a al-imam falyaqra bi fatihati al-kitabi fi sakatatihi. Ko ni mɔgɔ min selila alimami nɔfɛ, kuma i ka alhamdu sɔran kalan, alimami bɛ da de waati min na, k'i ka alhamdu sɔran kalan o la. Mais Darakutuni ko hadisa in ye da'ifu ye. Bon, nin bɛɛ tamhidu ye. العلماء المضيقون لمعنى البدع، alimami bɛ dadeli min kɛ alhamdu sɔran kɔfɛ, a bɛ cogo di? فرأى بعضهم أن الحديث فيها ضعيف، dɔw y'a yira k'a fɔ ko hadisa ye da'ifu ye. Mais o bɛɛ n'a ta o ta, dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔ la, dɔw y'a yira k'a fɔ hadisa ye hasan. Bon, ko a man ka inkar. Dɔw y'a yira k'a fɔ ko as-saktatu ba'da al-fatiha, ka dade fatiha kalan kɔfɛ, ko bid'atun muhdasa fi din, k'a kun tɛ ko ko kura don. Ibn Bas, u y'ale ɲininka alimami bɛ dadeli min kɛ alhamdu sɔran kɔfɛ. Ale ko min sabatilen don hadisaw la k'a fɔ ala kira kun bɛ da de, a ko o ye yɔrɔ fila de ye. Daden yɔrɔ fɔlɔ, o ye n'a ye haramu kabari kɛ, a b'i da de dɔɔni, u b'a fɔ ma ko sakitatul liftita. Ko dadenko filanan, o ye n'a tilala kalan na pewu yan'a ka kunbiriku minɛ ma, ko o ye dadenni, a bɛ da de dɔɔni walasa ka kalan ni kunbiriku minɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Mɛ ko dadenni yɔrɔ wɛrɛ bɛ yen, o fana bɛ fɔ, a bɛ fɔ ko n'a kun ye alhamdu sɔran kalan tuguni, k'a kun bɛ da de. Ma dadenko fɔlɔ, o ye n'a ye haramu kabari kɛ, a bɛ da de dɔɔni. Dadenko filanan, o ye n'a tilala kalan na pewu, a ye alhamdu sɔran kalan, sɔran min bɛ d'a kan k'o kalan, a bɛ da de dɔɔni yalasa ka furansɛnni kɛ yan'a ka kunbiriku minɛ. Mɛ ko dadenni sabanan fana bɛ yen, o fana bɛ fɔ k'o ye n'a tilala alhamdu sɔran na, a bɛ da de dɔɔni. Mɛ a ko walakin alhadisa fiha da'if walaysa alayha dalilun wadih, na fal afdal tarkuha. O kuma Usaimin, Ibn Baz ko dadenni yɔrɔ sabanan min filɛ nin, n'o ye n'a fɔra alhamdu sɔra n'a tilala, a bɛ da de, ko hadisa min bɔra, hadisa lafili don, dalilu sabatilen tɛ a la, ko min ka ɲi k'o to yen. Ko amma tasmiyatuha bid'a fala wajha lahu, mɛ k'a fɔ a ma ko bid'a, ko kɔni ko dalilu tɛ o fana la, parce que ka d'a kan dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔɲɔ a la, ko mɔgɔ man ka tashaddud kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw la. O tuma ni mɔgɔ min y'a kɛ, i ye dɔnnibaa dɔ de ka kuma minɛ. Ni mɔgɔ min y'a to yen fana, a banna. O tuma alimami kɔmɔgɔ, i bɛ alhamdu sɔran kalan alimami ka dadenni yɔrɔ la. Ni alimami da de, i b'a kalan. N'a m'i da de yɛrɛ fana, i b'i ka fatiha sɔran kalan. Awa, i n'a fɔ ayiwa minnu ka taasira don alhamdu sɔran kalan ni alimami, hali alimami kɔma b'a kalan, hali yɔrɔ min na alimami bɛ kalan bange, ayiwa alimami bɛ kalan bange, i bɛ alhamdu sɔran kalan. Mɛ anw ka malika taasira la, yɔrɔ min na ni alimami bɛ kalan bange, e tɛ foyi kalan yen, i tɛ foyi kalan, i b'i da de dɔrɔn k'a lamɛn. Yɔrɔ min na ni alimami bɛ kalan gundo sa, o tuma mustahabu de bɛ alhamdu sɔran kelen pewu kalan. O de ye alimami Malik ka taasira ye, a fana n'a ka dalilu don. Kuma minnu fana b'a kalan, bɛɛ lajɛlen ka preuve, mas'alatul khilafiya, tashaddud t'a la. Bon, hali sakitatu min fana filɛ nin ye, k'a fɔ ni ayiwa alimami ye takbiratul ihrami kɛ, sakitatul liftitah, bon, alimami Malik hadisa nana a la. Mɛ alimami Malik, awa hadisa wɔɔrɔ minnu bɛ yen, hadisa dɔw fana bɛ yen, olu tɛ sakitatu fɔ. Mɛ mas'alatul khilafiya, minnu bɛ sakitatu kɛ, olu ka preuve, minnu bɛ sakitatu kɛ ka du'a istiftahi kalan, a bɛ fɔ a ma ko du'a istiftah, a hadisaw bɛ yen, minnu b'a kɛ, olu ka preuve. Alimami Malik fana taara taasira min fɛ, ba'da takbiratul ihram ka kuranna kalan direct, ka fatiha sɔrɔ kalan direct, a fana n'a ka preuve don. Mas'alatun khilafiya, donc mas'alatun khilafiya, tashaddudu tɛ a la. I bɛ karamɔgɔ min nɔfɛ, i bɛ min nɔfɛ, i bɛ tugu o nɔfɛ. N'i y'a fɛn fɛn ta, a bɛ se ala ma. Naam, na o kuma Usaimin ko fatiha kɔni kalan kɔfɛ, ayiwa sakitatu in dalilu sabatilen tɛ ale la. Ma alimami ye sakitatu kɛ o, a ma sakitatu kɛ o, i b'i ka kalan kɛ. Wa ajaba bi misli zalika al-Sheikh Muhammad bin Usaimin. Usaimin fana ye o ɲɔgɔnna de jaabi di. U y'a fana ɲininka, est ce que alakira sallallahu alaihi wasallam k'a fɔ ko a tun bɛ i da de alhamdu sɔran kɔfɛ, ani n'a ye sɔran kalan, sɔran min bɛ da fatiha kan, n'a y'o fana kalan, a bɛ da de, est ce que a sabatilen don wa? Muhammad bin Usaimin ko, a ko k'a fɔ kɔni alakira sallallahu alaihi wasallam k'a tun bɛ da de alhamdu sɔran kɔfɛ, n'a ye alhamdu sɔran kalan ka ba, sɔran min bɛ da o kan yan'a ko kalan, k'a tun bɛ da de, a ko o ma sabati. Ala hasabi ma dhahaba ilayhi ba'd al-fuqaha, k'a fɔ min anna al-imama yaskutu sukutan yatamakkanu bihi al-ma'mum min qira'ati al-fatiha. Donc a ko o ma sabati k'a fɔ ni alimami ye alhamdu sɔran kalan, i b'i da de dɔɔni furancɛ la, alimami kɔma bɛ se ka alhamdu sɔran kalan furancɛ min na, a ko o sabatilen tɛ, dalu min b'a la a ma sabati. Wa innama huwa sukutun yasir yartadu bihi nafs min jiha. Donc a ko min kɔni don dɔrɔn, i b'i da de dɔɔnin dɔrɔn, i bɛ se ka ninakili furancɛni minɛ dɔrɔn. ويفتح الباب للماموم من جهة أخرى حتى يشرع في القراءة. Kuma a bɛ dayɛlɛ alimami kɔmɔgɔ bɛ se k'a ka kalan kɛ cogo min na. O tuma n'a ye kalan commencé, hali ni alimami bɛ kalan kɔnɔna la, a b'a ka fatiya kalan k'a dafa ka alimami to kalan na, i n'a fɔ minnu bɛ kalan kɛ alimami nɔfɛ fi as-salati jahariya. O tuma ko fahiya saktatun yasiratun laysat tawila, dadeni kunkurunin dɔrɔn, dadeni min don a kuntala man jan, k'a fɔ b'i da de furu fatiya bɛ se ka kalan furancɛ min kɔnɔ, la la la. Donc ale ko ayi. O tuma nin ye Usaymin, Mamadu bun Usaymin ka fatiwa ye. Salul Fawzan u y'ale fana ɲininka masala in na. Ale y'a yira k'a fɔ dɔnnibaa dɔw y'a yira k'a fɔ a ka ɲi, mais ale kɔni ko dalu tɛ a la, ko dalu tɛ a la, mais a kiiri yɛrɛ fana ye min ye, bon, a ma kuma perepere latigɛ o la. O kɛlen k'a ɲininka alimami bɛ dadeni min kɛ a fatiya kɔfɛ, ko yalasa alimami kɔma ka alhamdu sɔran kalan, a ye jaabi min fɔ, a ko istahsanaha ba'dul ulama, dɔnnibaa dɔw y'a yira k'a fɔ a ka ɲi, mais athabitu ani rasul kama qala Ibn al-Qayyim, a ko min kɔni sabatilen don ko alakira kun b'o kɛ, i n'a fɔ Ibn al-Qayyim y'a fɔ cogo min na, o ye dadeni nko fila de ye. N'a ye haramu kabari kɛ, a b'i da de dɔɔni yalasa ka duwawu kalan, ani n'a tilala kalan yɛrɛ la pewu, a ye fatiya kalan sɔrɔ min bɛ da o kan k'o kalan, ma yan'a k'i kunbɛrɛ min na, a b'i da de dɔɔni yalasa a na se ka ninakili. A ma dadeni ko min n'a bɛ k'o fɔ k'a fɔ alhamdu sɔrɔ kɔfɛ, a kun b'i da de dɔɔni, a ko dalu tɛ a la, mais dɔnnibaa dɔw y'a yira k'a fɔ a ka ɲi yalasa alimami kɔma na se ka alhamdu sɔrɔ kalan. Ma nin ye Salul Fawzan ale ka fatiwa ye. Lajinatu da'ima lil iftah, olu fana y'a yira k'a fɔ alimami n ka sakitatu ba'da qira'atil Qur'an, olu y'a yira k'a fɔ a ka ɲi, olu y'a yira k'a fɔ ko sariya don. Faqalu روى أبو داود وابن ماجه وأخرجه أحمد والترمذي والدارمي والدارقطني والبيحقي وابن حبان والحاكم عن سمرة بن جندب رضي الله عنه أنه حفظ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم سكتتين، سكت إذا كبر وسكت إذا فرغ من سورة الفاتحة، فأنكر عليه. دون أن حديثين فكتبه وكما ولو دلو دين حديثين k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam samuratu ko ale ye dadeni yɔrɔ fila tanga ala fira fɛ seli la, n'a ye alhamdu n'a a ye kabari kɛ a b'i da de dɔɔni, ko n'a tilala alhamdu sɔrɔ na a b'i da de dɔɔni. Kuma Imran ale ma sɔn, o ye lɛtiri ci ka taara Ubayi ma. Ubayi y'a yira k'a fɔ ko samurata ye min fɔ ko tiɲɛ don. Kuma ko b'a yira k'a fɔ wa sakitani fila in bɛɛ a ka ɲi. وبالمقابل الألباني علم صنفيو المام بالدليل من جاء الأمر سوران كفي على كوكو بدعو في قوسنا تيجي بكماي أكان يرو منا أي تعليق كاكا أكو السكوت لا يلزم الإمام، السكوت لا يلزم الإمام. في قوسنا تجيب عفويرو من أكو السكوت لا يلزم الإمامة، كو المامين كي دادي كوتي المامين جاكويا، كي دادي كوتي المامين جاكويا. بو الباني كو أكانو كما يكو بايرا كافو جاكويا تم مشاريع ولا كو أكمان كافو نفوش كلا لا يلزم الإمام أتي المامين جاكويا موبايل ني أبسك كي جاكويا تم أبيبي. بوك ما عليكو عبارة على مصر. أقول الباني كو إن السكتة المذكورة بدعة في الدين. أبيك السكتة من فوق كافو المامي كوما كي دادي، أي كافو المامي كي دادي ناكل الفاتحة سورانا كو بدعة الدين لا، بس إذا لم ترد مطلقا عن سيد المرسلين. أما سبت فيو كافو على كراكم باكي sakatu fila de nana aramu kabar kɔfɛ yalasa ka duwawu kalan, o hadisa tɛmɛna. Ani n'a tilala kalan na pewu, N'a tilala kalan na pewu yan'a k'i kunbɛriko minɛ, o tuma a b'i da de dɔɔnin, a na se ka ninakili. A ko Samuratɔ ka hadisa in, mɔgɔ minnu y'a mafila, u ye ɲɔgɔn fɔ a la. Dɔw ko dadenni filanan bɛ kɛ Fatiha kɔfɛ, mais jama fan caman kɔni taara min kan, o ye k'a fɔ dadenni filanan kun bɛ kɛ n'a tilala kalan na pewu. Kuma ko de sawaba ye, Albani bɛ k'a fɔ cogo min na. O kuma a ko tuguni hadisa min filɛ nin ye, min b'a fɔ dadenni ko filanan kun bɛ kɛ alhamdu sɔran kɔfɛ dɛ, ale ko ko hadisa in ye daifu ye. Donc hadisa in awa dalilu kɛnɛman tɛ k'a fɔ mɔgɔ bi bolomada min kan. Kuma Usaimin y'a yira k'a fɔ ko bid'a do fi din, a man kan. O kuma Arfaji ko fa hadhihi mas'ala, nin ye mas'ala dɔ ye, tabayanat fiha aqwalul ulama al mudayyiqina lima bid'a, minnu kɛlen don ka bid'a kɔrɔ koro ko kura bɛɛ bid'a, olu yɛrɛ u ka kumakanw ɲɔgɔn fɔ ɲa la. Awa dɔw y'a yira k'a fɔ bid'a don, dɔw y'a yira k'a fɔ bid'a tɛ. Ma'a ittila' al jami' ala al ahadith al warida fiha wa idrakihim li darajatiha min haythu al quwwa wa du'f. Donc o kuma k'a sɔrɔ hadisa minnu nana a la, bɛɛ lajɛlen b'o dɔn, hadisa ninnu degré bɛ cogo min, u b'a dɔn. O bɛɛ n'a ta o ta, u ye ɲɔgɔn fɔɲa ayiwa masala in na. والتعصب لرأي ضد آخر في هذه المسألة يؤدي إلى المشقة والحرج على كثير من المسلمين. وكما كفوك hakilina dɔ defan jagoya ni masala n'a ɲɔgɔnnaw la, o bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya don, awa ka degun don silamɛw kan. Kuma wal adilla muhtamila, bɛɛ lajɛlen ka dalilu bɛ se ka kɛ sawaba ye. Kuma min ka ɲi, wal insafu yatamassalu fi ihtirami al ara wa taqdir ijtihad al ulama. Ma ko min ye tilennenya ye, ma dɔnnibaw ka hakilina k'a bonya, u mana ijtihadu min kɛ, ka ijtihadu bonya. Ma nin dɔrɔn tɛ, masala o masala de n'a bɛ tantɔ al masail al ijtihadiyya, wahayu ma jigin e kan k'a fɔ nin kiri nin de ye, Ala kira ma kuma e fɛ k'a fɔ nin kiri nin sarahatan. Donc k'a fɔ e bɛ k'a fɔ cogo min na, o de don, o de ye n ka laɲini ye. Ayi kuma o n'o ma kɛ fɛn fɛn na, dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔ yan masala minnu na, bɛɛ lajɛlen n'i ka dalilu don, a bɛɛ lajɛlen ka dalilu zanniya don, qat'iyya tɛ. O kuma o mana kɛ masala o masala ye sa, an ka hakilina ninnu bonya. Wala yarmi ba'duna ba'dan bil ibtida'i fi din, dɔw kana fɔ dɔ ma karisa ye bid'a mɔgɔ ye ni o masala khilafin ninnu ka dɔ kɛli ye. Ma a ka kuma ninnu fɔ kun ye o de ye. N'o tɛ dɔrɔn, n'a ma kɛ ten dɔrɔn, o kɔrɔ de ye ninnu filɛ nin sisan, u ye ɲɔgɔn fɔnya, dɔ ko bid'a tɛ, dɔ ko bid'a don. O tuma ni e ye kelen de ka taasira ta kiriri ne o de kan, o kɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ min taara dɔ wɛrɛ fɛ min to ye, o kɔrɔ o tigilamɔgɔ ye bid'a mɔgɔ de ye. Donc o bɛ ka bid'a kɛ contraire o fana fɛ, e fana ye bid'a mɔgɔ de ye. O tuma a tɛna ɲɔgɔn ye. Kuma la tabdi'a fi al-masail al-ijtihadiyya, mas'ala o masala ni masala ijtihadiyya don, dɔnnibaw ye ɲɔgɔn fɔnya la, dɔ k'a bɛ bɛn, dɔ k'a tɛ bɛn, bid'a ko tɛ fɔ o la. N'o ma kɛ dɔrɔn, kɔrɔ bɛɛ bid'a mɔgɔ. Kuma an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli, Ala k'an bɛ sawaba ma. Kuma insha Allah an bɛ bi ta bila. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كان المرء جاهلا لا إله إلا الله لكونا فسأل من يرشدك إلى الله لا إله إلا الله لكونا أيتوانغا كلا على دون أيتوانغا كلا أيتوانغا كلا قرآن كلا قرآن كلا أيتوانغا.